Biye trata ye septembre kalo kile fɔlɔ ni ye bi an ka malakti don kibaru kɛnɛ kan an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la ayiwa kibara minnu b'an bolo bi ka dakulo o dɔ de ye k'a fɔ ekɔli karamɔgɔ olu ni CNSP maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn ye dɔ la ko ɲɔgɔn ye kun bɛ cɛ bi ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kunu tɛnɛndon ekɔli karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ma les syndicats de séance de 15 octobre olu ni CNSP maaw kɔni kun ye ɲɔgɔn ye dɔ da ɲɔgɔn ye mun kɔnɔna la u bɛna kuma Mali kalanko kɔni ko ɲɛ kunna sabula a jirala k'a fɔ kabini wagati jan ko kalan kɔni bɛna daminɛ min ye septembre kalo tile fɔlɔ ye n'o ye bi ye kalan kun kan ka daminɛ o la nka kabini uti kalo tile 17 kɔnɔna la ekɔli karamɔgɔw kɔni kun ye u ka baarabila sɛbɛn dɔ da u kɔni kun na tile damadɔ kɔni baarabila kɛ ka sababu kɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita olu kun ye laɲini dɔ fɔ ko u bɛna sabati n'o ye u ka article 39 ye ko o kɔni ma sabati o de kun na ni ma kofɔlen ninnu kun y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna baara bila ayiwa an bɛ don min na bi fanga yɛlɛmalen u ni maa kura minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u bɛ jamana ko ɲɛ kunna n'o ye CNSP maaw ye u ni olu kɔni bɛ kuma ɲɔgɔn na nka ko kunun ko bɛnkan ma sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu ka kuma ɲɔgɔnya la ayiwa min kɔni ye ekɔli karamɔgɔw ka kuma lasela ye n'o ye Adama Fɔnba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan kɔni ma sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko u kɔni tɛna kuma jɔnjɔn kɔni fɔ min ye ɲina ekɔliko kɔni togoya la ko fo u ni ma kofɔlen ninnu ka tila ayiwa min kɔni ye CNSP maaw ye olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi min ye musakako ye ko wari kɔni tɛ jamana kɛsi kɔni na ko ni ekɔli karamɔgɔw kɔni k'a lajɛ ko ka jateminɛ kɛ walasa jamana bɛ se ka basigi ni jamana basigira tuma min na da bɛ sɔrɔ ka don u ka ni laɲini ninnu kɔnɔ ayiwa minisiriso min sigilen kɔni bɛ kalanko u ɲɛ kunna olu kɔni ka cidenw ye a jira k'a fɔ ko ɲina kalanko in kɔni a bɛ ekɔli karamɔgɔw ani ni min ye CNSP maaw kɔni ka ni kumaɲɔgɔnya ye ko ni kumaɲɔgɔnya in kun cɛla min na ko ɲina kalanko kɔni kuma bɛ se ka k'o la ko sabula ko kalanko kɔni bɛ fila na kuma tɛ min ye san laban ɲɔgɔndanw ye ko o kɔni bɛ fila la nka ko min ye bi tarata don septembre kalo tile fɔlɔ ye ni kumaɲɔgɔnya in kun kan ka cɛ ni min bɔr'o la an n'o daw ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Kayi ko kameleni 7 kɔni tora ji kasara kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko min ye uti kalo tile 31 ye ko Kayi mara la ko kibaruya jugu dɔ kɔni sera yen maaw ma kɛrɛnkɛrɛnna Sero dugu ani Jema mara kɔni na ayiwa ko nin ye olu kɔni ka kameleni dɔw de ye olu kɔni tun bɛ taamasen de ka k'u kunda min ye nansara jamana ye ni an b'a fɔ o ma ka taa tunga la ayiwa ko ka olu kɔni to u ka nin taama in kɔni na ko min ye kɔgɔji sanfɛla ye ko kulun kɔni yɛlɛmana ni nin makofɔlen ninnu ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni nin tora na ayiwa kibaruya y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɔni nin tora la ko a tila bɛɛ kɔni bɛ bɔ Kayi mara de kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya Sero ale ni Jema kɔnɔ ma ayiwa ko nin makofɔlen ninnu kɔni ka nin taama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko o de ye ka fɔ ka taa tunga la ka taa nafolo ɲini na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲina nin makofɔlen ninnu kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko Yɛrɛso cercle kɔni na dugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu mɔgɔw kɔni jɔrɔlen don ka sababu kɛ nɛgɛjuru sira kɔni tɛ u ka dugu la ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko Zanguzu ale yɛrɛ ye dugu min bɛ Yɛrɛso mara kɔni na yenmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔnɔna galen don kosɛbɛ ka sababu kɛ min ye nɛgɛjuru sira ye ko o tɛ olu kɔni ka dugu la ayiwa o y'a jira k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira yɛrɛ kɔni ma deli ka kɛ olu ka dugu la ko ani fana ni samiya kɔni sera olu ka dugu sira ko ye gɛlɛyaba kɔni ye o de kun na ni makofɔlen ninnu k'olu kɔnɔna galen don kosɛbɛ ko sabula ni samiya sera wagati dɔ kɔni ma ko min ye olu ka dugu sirako ye a ka gɛlɛn wa olu kɔni tɛ maa kibaruya dɔn maa yɛrɛ kɔni tɛna olu kibaruya dɔn ka sababu kɛ sira tɛ yen nɔ min yɛrɛ fana ye nɛgɛjuru sira ye k'o fana tɛ yen o de kun na ni makofɔlen ninnu ye welewele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ni gɛlɛya in bɛ se ka bɔ olu dala cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'u olu kɔni b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa o ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min kɔni bɛ tali kɛ k'a bila min ye tɛnɛndon ye uti kalo tile 31 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la k'o ye maa 3 ye ayiwa ko nin de tun ye tɛnɛndon ye sɛbɛn min bɔra coronavirus banakisɛ kan an ka jamana kɔnɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko kabini coronavirus banakisɛ daminɛra an ka jamana kɔnɔ marisi kalo la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ ni Ala ye olu kɔni garijɛgɛ ni banakisɛ in na k'o ye maa 2,776 ye o maa 2,776 la maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni Ala ye lafiya di olu ma o ye maa 2,100
ani 96 kɔni ye. Maa minnu fana bɛ yen nɔ ni Ala kɔni ye olu kɔni ka kalifa minnu la ni bana in sababuya la ko ye maa 126 kɔni ye. Ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la hali bi an ka foli belebele b'aw ye kabini aw sigiyɔrɔ la.